An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtɔ ma bi ye tarata ye tarata min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2nan février kalo don bi y'o tile fɔlɔ ye k'a bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye laseli laban ye an balana k'a fɔ bi y'o tile 29 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ faransikɛw ka jamana lasigilen b'an ka jamana kɔnɔ na ko tile 3 de b'a bolo k'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye 4e arrondissement ye o polisilakaw y'u tɛgɛ da mobiliso dɔw kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la gɛrɛntɛ min talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana ma ɲɛmaaw kulu minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jago kɛbaw ani ka dɔ k'a fɔ dun ka fa la sabatili o tɔnw olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ sukaro kɔni k'a sɔngɔ bɛna jigin kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Maribugu Bilama Maribugu ko bɛ cogo di kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Farabugukaw fɛ yen Farabugu Bilama yalima a bɛ cogo jumɛn de la bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ kununko sɔgɔmada fɛ an ka jamana maa ɲɛmaaw olu ye ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ kɛ ni ka se ka faransikɛw ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ na k'a ladɔnniya k'a fɔ tile 3 dama de b'a bolo k'a ka kosow ni kasaw k'olu cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na k'o sababuya kɛ ko faransi maa ɲɛmaa dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ ka minisiri dɔ olu kɔni de bɔra ka jira k'a fɔ ko Mali marabaw n'i y'a sɔrɔ cɛmancɛ fanga min b'an ka jamana kunna bi k'olu tɛ ko kunna a ka fɔw la ne ka mafiyani ta ni ka ɲɛsin an ka jamana maa ɲɛmaaw ma o min kɛra an ka minisiri min don ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma o y'a to lajɛrɛba dɔ senfɛ Bruxelles kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ni min kɛra ko nin tɛ bɛn ni ye lagosi de ye ka nin ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o waati kelen kɔnɔ na an balana k'a fɔ u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana maa ɲɛmaaw ka batakɛkɛw yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'a yira k'a fɔ min y'u ka lasigiden a ka kosow ni kasaw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na maa caman ka fɔ la ni min kelen filɛ ko nin ɲininkali ka kan nin de b'a yira k'a fɔ an ka jamana bilama fasodenw olu bɛ taa ɲɛ min nɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma dɔw ka fɔ la ko nin y'o sababu de ye kuma kolomana tɛ dɔ ye an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira min fɛ Ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ hukumu kelen in kɔnɔ na min ye ka dɔ k'a fɔ kunnafonidila dɔ ye n'o ye Papa Keli ale b'a ɲɛfɔ an ye nin baara min kɛlen fɛ ale ko k'a nin kɛli kun ka kan an k'a lamɛn. Bon ne y'a ye ni hakilina min ye an ka jamana ɲɛmaaw u y'o jɔ o jɔyɔrɔ de la bari sabu ka d'a kan o y'a yira Faransi la de Faransi ka se ka anw bonya i n'a fɔ komi an ye jamana de an ta y'an yɛrɛbakun de ye Faransi k'i data k'a don an ka jamana ko waati bɛɛ lajɛlen na donc o tɛ ko ɲɛnama ye an bɛ don min na fɔ komi bi donc u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la ko min don ko ɲɛnamanba fana don fo Faransi k'i dege an bonyani de la n'o y'an ka ban Mali hali ni fɛn b'a kɔfɛ fɛn kɔni b'a kɔfɛ bari sabu ka d'a kan a mana kɛ cogo o cogo olu fana fɔ an ka autoritéw ka sigi ni a ye k'a fɔ Faransi bi tajuru sara bere ta donc population fana kan ka ayiwa autorité de la transition fana soutenir o ko bunako sanfɛ bari sabu ka d'a kan an dalen b'o la an ye danaya min ta ka d'aw ma pour que u ka se k'o minɛ fa an bɛ don min na fɔ nin bɛ tali ka Papa Keli a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi Ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an balana k'a fɔ Maribugukaw fɛ yen kabini sangaja gɛlɛya tun bɛ yen bi na ko Maribugu kɔni ka dɔ k'a fɔ lafiya da kɔni o donna Maribugu kɔnɛ na nka caman ka fɔ la kunnafoni na k'a yira k'a fɔ ko jamana lakanabaaw de ye wulikajɔ kɛ ka taa Maribugu bolo la k'a ma kɛ o cogo la a kɛra de n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugu ngɔnɔ minɛnen tun bɛ k'u ye wulikajɔ kɛ ni ka jadowɛla tigilamaw ka se ka sigikafɔ kɛ n'olu ye sango lama o bɛ se ka kɛ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Maribugukaw ka sifinnakaw ka ɲɛmaa Mumini Tangara ale b'an bolo nin waati na an ka lamɛn. Mumini Tangara ne ye dugucɛ ɲɛmaa de Maribugu an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin ani kɔngɔmɔgɔw kumana ka bɛn ani k'i ka fɔ ka kuma ka bɛn an b'o o lafiya kɔnɔ. A fɔra ko bɛnkanw kɔnɔ na ko yɔrɔ dɔ tun bɛ ko a kun tɛ se ka taa yen nɔ tagali bɛ ka k'o yɔrɔw la sisan wa. An bɛnna yɔrɔ dɔw de kan an bɛ taa o yɔrɔw la quoi komi a tɛ komi an bɛ taa yɔrɔ bɛɛ. Maribugu b'o de lafiya kɔnɔ bi yan. Dɛmɛw b'a la ka jɔ an kan ayiwa fɛn caman caman an yɛrɛ bɛ se an ka sugujɔw la sugu fila jateya la quoi. Maribugu lafiyara
ani jadi suga benyoya de konana wa walma mali surasu ye wuliga jode ke ka tayi no de la ni marbugu lablala ani surasu ko ko ni amolu e folo on be bengane anu olu ga makane ko ambo lafiya le ko ani jadi suga benga kono oho imati an folo wan ni ko le nyagoro wala anye ni ko betali ke mumuni tangara na ka ba marbugu afura chogomina ambe dugo ka yara biala jamana imbasigina lafiya ala ka jamana blo sraka namburai farabu ka fe kabini kero ka fo sanga ja farabu da tugulembe farabu da tugulimike ambalo na ka fo kosa broina balogo gela tumbe wulike do laba munu kera kosa ina ko balo do kuntara wa balo nyere o fiera kaba nga unata bare la farabu da tugulembe alibi kuna foni do kuntara ka farabu labla ko farabu malabla de nga feme ngoni be farabu ka were ayire ka fo ubika jamana nyema u makono ka seka ta basiki lafiya ka seka ta sabat chomina farabu ka dozoba ale bambolo ne ga watina joni na to Abdoulaye Coulibaly ka bo farabu ko dozoba Abdoulaye Coulibaly farabu bila ma bi chogodi farabu alibi an woni datulen do an tara alibi an seka boka ta yin rohi gele da an tai o tuma wuliga da munu be jamana kona na fanjama febi o wuliga da ma se farabu wa wuliga jo ke ba nu ma se farabu folo an woni bu ko ra ma ku be bara konna me o me san fe farabu folo alibi datule do an tara 100% wati temene na balogo gela kumbe kosebe o bila ma bi chogodi alibi balogo gela kelen ya segira ka na tukunda parce que ni kun nana ko kona e kalo kelen ni don de mini dama ko ne bana sa kon oni fargo ko en ni alhamdulillah am se ga fo la alhamdulillah don sabe dongo kalo tile mu wani woro do nana fura do dama oni anyero ga balo ton kelen yo ta bafo kana no kana dama tuwaro malo ton kelen ati senye du fi ko ni du ma ba saba ni keme ko non don ni bi ko non don ni woro malo ton kelen bu munye balo ko ne be abide balo ko be rerele depuis dugu jiramba ka wele lige balo ko inde langu kan kulo majeni balo ijuna non de la kana ko na si afolo ko bolo mi tara ko we awere ka balo chugodi anga demta minum ba aventure la lu yu bolo de faranyo nga ke balo sanga tabla sigu bafo fama fe no ku hu jija kana di duguma we ton wolo vlandé san ana na fen bebe sigu yeno nana ni ton kelen de ala sisa ton woro na fin de bu bolo yeno sigu o ma se ka frabu soro folo kuna furu charla ka foko bibina ko ni foko gela ere famba be bana bi ago ko alibi ko sema ka uma mbo kaloti go bu mena nyanya ni se kele do an ma bi ko an banga lama soro keda an ni aku foko mo ka danga baluga ta aviona kana ji an ma frabu bi an de limbe bara de la ambe farko la bara de ka am nyira balwala na fara ko an baluga siri mo reba da men no ko ni an wona bi foli ka alibi jamani nyemo ye amba sin na ka jamakulu bela jeli fo ku jija ko ni ngaw me san fe ya fola nya ko ra ko ni maku be bara ko na 100% ngaw me san fe ya fola ko ni farabu ne do to riche sura su ma wuli ge joko la fola an wona bi wele ka bla ku jija bara fe ku ka sanango ka je ka ni parce que na pamba na ti baun an wona bi ni ku balo de an mo ka franga je ke na se an maya an wona bu fo ku wale ni mando ala ku de na bara na ala ku yele ju sana an ba fa ko la kana me si an maya nin ba fa ko te chin ko la kana sira an maya ya do lu be an jugu de parce que lu sa wole do jugu ke si an no wana la sana jugu te ke si an na do ma na ni ma fe ka tene ngui be chesiri mi ni ki jila jala ki be faso de non fe wa ambe do de ke faso ko ya le bi ma ma ki be faso inde fe ala ki de me ke bara la wala an ru be ala dilala ka nyanye de no yawo ninga betalika frabu ko dozoba ni ya suru betalika Abdoulaye Coulibaly aya foto mina jamana imbasigi na lafiya ya rabbi ala ko sabatande foi no febe jamana imbasigi obina sira fe anga wuliga jobela yele kunde oye kaseka jamana lakana ba ku tibina jalibe bara mimbe sena ngauna tabalele konana yoro munu be ni asunu lablala anga ukuna funu kyari ni yoro munu ma labla folo anga na kasowe ni kaseka ukuna funu kyari ka foku lablala bi kasowe ni ka matama ngwa ikamana na ambe dugo ke anga jamana basigi na lafiya lebe jamana lakana bawo kuna funu na yoro chamana bi nga yoro munu ma labla anga ka kuna funi ko kuna ni ka kla ko fo sanga ni wati bele konana abu tibinanja o yoro gelea kase ubulu magambe dugo ke ala ka keti namburai ambalana ka fo poliso mbe na be ko 4 arrondissement alebe bongo mara yoro duruna fe ni asoro commune 5 konai o polisiso yi ambana ka ulu ye wuli ka joke sondo tume munu tuntai ka moblu ni ka se ko ulu shwe u tega daika do ka folu ka o bara mi kera commissaire mi be 4 arrondissement kuna le ba nyefo anye angalame anye plenty de soro moblu shwe tiara en même temps boucher do be rimajo o solo ale ka mobili shwena nyamana garabal la maintenant ala kaya ka mobili jatemine chekena bagneda srala asira ma ya nyefoin antagara
Zongue a yé k'a fɔ nin bɛ sɔrɔ polisiw ye donc a bolila ka taa damanda la. Après il est revenu suyɛni cayalen an continuera enquête fɛ an ye kibaruya sɔrɔ k'a bɛ yan an sera k'a interpeller a ma se ka I ci a la quoi parce que perquisition yɛrɛ kɛra ka so assurance ni carte grise dɔ sɔrɔla ye donc o mobile fana tun b'an ka mobile yelenw na quoi donc pratiquement il n'a pas nié les faits mɔgɔ dɔw y'u ka mobile identifié c'est vrai que a tun b'a sasiw tigɛ donc a bɛ mobile fɛnw don ɲɔgɔn na mais malgré tout ça mɔgɔ tɛ fili u ka bolifɛnw ma dɔw sera k'u taw retrouver quoi mais enquête bɛ continuer parce que min fɔra an ye information na mobile min b'a bolo circulation yɛrɛ la a ka ca quoi voilà donc ni min ye mobile circulation na kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la I bɛ se polisi dɔ ma k'a fɔ nin ye n ka mobile ye donc enquête bɛ kɛ k'a lajɛ ni ta don ni ta tɛ c'est à dire que a bɛ mɔgɔw ka mobile pièces de don ɲɔgɔn na tableau de bord ye ta ye janti ye ta ye nin ye nin ta ye bon an kɔni b'a la ka bɛɛ kumakan ta an b'u bila ka taa devant le procureur à ce niveau aussi olu b'a enquête kɛ mun ta ye mun ye bɛ d'o ma ye quoi mais en tout cas nous on est obligé ka bɛɛ accepter ka bɛɛ lamɛn parce que bɛɛ de tɔɲɔnnen don mɔgɔw ka mobile fɛnw donni bɛ ɲɔgɔn na o de y'a sasi tigɛ yɛrɛ ye parce que e ka sasi bɛ se ka don nin ka mobile la mais ni e y'i ka coffre la tu trouveras que tamasiyɛn dɔ b'e ta la min b'a yira k'a fɔ I ta don an y'ale minɛ mobile yera garage minnu na k'olu fana minɛ bon enquête bɛ sen na k'a lajɛ n'olu tun b'a kalama ou bien u t'a kalama pour le moment ale kelen de b'an bolo mobile den tan Mercedes seegin kelen dira tigi ma a tɔ 7 bɛ yan ani basi tout ancien 2 o yɛrɛ basi kelen fana cɛkɔrɔba dɔ ta don a y'a ka mobile reconnu mais a bɛɛ kumakan taara an b'a bɛɛ bila ka taa procureur fɛ nin plaque ninnu bɛɛ yera Songɛ ka so bon cour dɔ fana tun b'a bolo Bagineda a bɛ mobile tigɛ yɔrɔ min na sasi in yera ye quoi ne ka élément taara fo Bagineda ni procureur ka yamaruya ye population kan dɛmɛ toujours ni nga tali ke commissaire kana a fɔra cogo min na mena ka koni na ni tora ka koni ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ni na ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ n'u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin kuna adamadenw ma yarabi Ala ka fura bɔ a kelen ka balile ka woro ɲɛma tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Faransi jamana olu kɔni ka kumaw cayalen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔ na Faransi jamana yɛrɛ n'an ka jamana jara cogo jumɛn de la Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma ɲɛma Seydou Ousmane Madani Aidara ale ko Faransi kɔni a kɛra kɛcogo an da kun b'a la de i ka dɔn ko n'i ye Faransi kɔni tanu ne ka tila ka ye gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ Faransi bi yan foyi ma se ka ɲɛnabɔ k'o bɛ maaw bila ka jigin Faransi jamana na wa ko irisila ko min yɛrɛ fɔlen bɛ k'a fɔ ko irisira nana hali bi k'o tigɛ ka tɛ olu bolo Haut Conseil islamique ɲɛma Seydou Ousmane Madani Aidara kuma min fɔ o filɛ barikani ni fɛn bɛɛ bɛ anw fɛ yan bon mais k'a ye Faransi bɛ anw fɛ yan barikani bi yan fɛn wɛrɛw bi yan sɔrɔsi siya bɛɛ bi yan farajɛ sɔrɔsiw la k'a ye olu nana de k'u bɛ Mali bɔ bolo la don o don Mali bɛ ka cogo olu dun balolen don vraiment anw ma solution foyi y'a la olu de bɛ se k'a bɔ yen mais munna olu ma se mais ka sɔrɔ u yɛrɛ ka jamanaw na n'a kɛra bi sini a bɛ dabila n'a kɛra bi sini a bɛ dabila mais anw fɛ yan san joli joli bɛɛ bɛ ka sa an tɛ ka foyi ye bon anw b'a dɔn mɔgɔ min se k'a ban o ye Faransi de anw bɛ Faransi de dɔn bon n'a ma ban fana anw bɛ Faransi de dɔn non an bɛ min fɔ u taara u ma taa anw ka jigiya kun b'u kan mais vraiment an yɛrɛ jigi tigɛra parce que i bɛ fɛ i hakili la min b'i dɛmɛ ni a dɛsɛra k'i mago ɲɛ a b'i mɔgɔ jigi misɛnya u taara u ma taa an kɔni jigi misɛnya anw tɛ irisi ko kalama quoi o la mɔgɔ bɛ se ka kuma irisi ko kan mɔgɔ min bɛ irisi ko kalama anw kɔni bɛ an ka sow de kɔnɔ bon an ka gouvernement mana min fɔ anw bɛ da o de la parce que mais u ko irisi mana bon k'a fɔ irisi o tubabu o anw kɔni bɛ mɔgɔ ɲini min bɛ se ka jamana sauver que ça soit a kɛra irisi ye a kɛra chinois ye n'importe qui jamana ka lafiya dɔrɔn. ni nga tali ka Seydou Ousmane Madani Aidara la a fɔra cogo min na an ka jamana basigi na lafiya yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ hukumu kelen kɔnɔ na n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛrɛncɛ b'an ka jamana kan o n'a ta balile kɔnɔ na ko an k'an ka fɛɛrɛ balile tigɛ anw yɛrɛ ka jɛ ni gɛlɛya de ye an ka jamana kɔnɔ sariya dɔn b'an ŋana dɔ n'i y'a sɔrɔ maître Cheikh Umaru Konare ale ko Faransi kɛlɛli kɔni ko ani nin kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na maître Cheikh Umaru Konare kuma min fɔ o filɛ nin ye gɛlɛya de ye hɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔfɛ n'i bɛ CEDEAO kɔnɔ ou bien i b'a ta u ka dabada ma ani Faransi ka dabada ma CEDEAO ye Faransi tɛgɛden dɔ de ye CEDEAO wo IMOA wo Union africaine wo nin bɛɛ ye Faransi ka tɛgɛw n'a senw de ye n'i bɛ Faransi kɛlɛ kana miiri i n'a fɔ Faransi territoire bɛ Paris k'o y'a bannen ye dɛ ah non la France est une grande puissance e b'a dɔn k'a fɔ Faransi économie ka bon ka tɛmɛ farafin jamana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ka économie a ka bon n'o ye hali Nigéria ni Afrique du Sud b'a la donc Faransi ye jamana belebeleba de min y'an mara ka tɛmɛ a nanen don fɛn dɔw de sigi parce que an y'a fɔ ko indépendance donc an y'an ka indépendance ta donc Faransi taatɔ a ye fɛn dɔw de sigi
fɛn minnu n'o a bi appuyer olu kan n'a bɛ fɛ ka mɔgɔ min kɛlɛ a bi appuyer olu de kan n'a bɛ fɛ pour que ka continuer k'an ka jamanaw mara donc faransi kɛlɛli kɔrɔ de ye n'i ye faransi kɛlɛ ka ban dɔrɔn a bila i kun na CEDEAO b'i kɛlɛ UEMOA b'i kɛlɛ Union africaine b'i kɛlɛ Union européenne ni fɛn ani ONU ninnu olu bɛɛ bɛ bila i contre la donc i bɛ sigi n'o de ye an ta ye wariko dama de ye jamanaw bɛ yen jamana minnu n'a y'a sɔrɔ la n'olu ye marifa de ta faransi kama olu ye gɛrɛntɛ min sɔrɔ an m'o sɔrɔ mais o gɛrɛntɛ kɔfɛ hɛrɛ nana tiɲɛ don kɔfɛ an kɛlen ka indépendance ni fɛnw ta an ye tubabuw libéré mais ni ni tubabuw bɛ kɛlɛ la i bɛ sigi n'a a kɔlɔlɔ de ye a kɔlɔlɔ dɔ de ye nin embargo ye mais nin embargo tɛ fɛn ye min bɛ se ka mɛn walima min ko a tɛ dabila a dabilatɔ don wa a bɛ dabila anw ka yɛlɛ de kan parce que a daminɛna an ka ɲɛkumu de kan kɔlɔlɔ kɔfɛ hɛrɛ de bɛ ala yɛrɛ o gazi t'i bolo yanni gazi kun ka na dɔgɔ tɛ yan i tɛ taa kungo la i ka taa dɔgɔ san yanni waati dɔ ka tɛmɛ yan n'i ko i t'olu muɲu i bɛ to jɔnya de la koyi i b'i labɛn o de kama parce que n'i ko CEDEAO ni faransi ma ko ayi ko ye kɛlɛ de ye da wulila sɔngala ma ye kana miiri k'a fɔ i n'a fɔ i bɛ se k'o jamana ninnu kɛlɛ nɔgɔya kɔnɔ non a bɛ kɛ gɛlɛya de kɔnɔ mais gɛlɛya banbali tɛ a gɛlɛya bɛ tila ka ban hɛrɛ bɛ na donc ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye o y'o de ye bɛɛ k'i cɛsiri ni embargo in wulitɔ don wa a bɛ wuli an ka hɛrɛ de kan tant que n'an kun ma sɔn nin gɛlɛya ma an tɛ bɔ jɔnya la. denkɛ ma tali kɛ Cheikh Umaru Konare la a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi na lafiya yarabi ala foto ne bɛ yɛlɛ bi k'i tɛgɛ mana b'o dɔ fɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen min ye faransi ko hukumu kɔnɔna hali bi Isa Sise ale yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ maa ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a ye tubabu la kɛ kosɛbɛ ka tila ka na u kɛlɛli kɔni k'o fɛɛrɛ ɲuman caman de Isa Sise kuma min fɔ an ni faransi cɛ gɛlɛya kan an k'a lamɛn. Bon n'i ye ninnu ko ninnu man ka bali mɔgɔ la bilen nin bɛɛ kun sigi kun kelen bɛ ni nin kɛwale ninnu ye ne delila k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna jamana 70 de bɛ Mali nin kɔnɔ faransi nana ni min ye donc komi faransi koronnen bɛ Mali bolo faransi k'an fɔ ɲɛna Amadu Kufa tɛ tiɲɛ ye Umaru Ben Mokhtar tɛ tiɲɛ ye faransi de tiɲɛ ye ani diɲɛ nalen bɛ ani Mali politiciens yɛrɛ ye Mali dugukolo pétrole minnu di licence feere u nanen b'olu koɲa de la o transition bi k'i jɔ a jɔyɔrɔ min na nin ka faransi kamana gan u kelen bɛ ka jɛnkan minnu sɛbɛn depuis 1950 Maxime Lejeune kelen ministre de Sahara ye a ye convention min sɛbɛn ni européens cɛ ni faransi nana Mali denka bɛɛ b'i ta sɔrɔ min na b'o de kunkɔrɔ transition y'o kɛnɛ de ye ka se k'i jɔ n'o ye k'a fɔ k'a mago bɛ fɛn na bɛnkan bɛ Mali ni jamana min cɛ n'a y'a sɔrɔ bonya bɛ ko la Maliyɛnw ka kan k'o faamu bɛnkan tɛ Mali ni ninnu cɛ faransi de nana n'u ye ni Mali ko a mago b'a yɛrɛ ka dɛmɛ na mais pourquoi danaw bɛ insister faransi malolen de don faransi yɛrɛ b'a dɔn ale ka karɔti mɔnna kojugu anw bolo o kumana a bɛ maaw de ɲini assassinw ɲini criminels ɲini u bɛ na ni minnu ye bi kana don an kan k'an faga k'an ban pour que vraiment France bɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ cogoya min na bamananw b'a fɔ zana na ko mɔgɔ bɛ sɛ ci a ɲɛ kan ka sɔrɔ tigɛ ma don a ɲɛ na faransi nin yɔrɔ de bɛ dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ f'a bɛ taa n'a yɛrɛ ye parce que maa minnu don fɔra a kana ɲina faransi san 8 de k'an ka jamana kɔnɔ ni faransi kɔdɔn ka taa ka bɔ yen ten hali ni ko yɛrɛ nɔ an y'a gɛn a taara an b'a to kɛnɛ kan de k'a malo n'a malola a k'a ka responsabilité ta autorité bɛ ka sira min taama ye o de y'o ye a tɛ f'i ka taa dɛ a taalen don ka ban parce que faransi bɛ yan jɔyɔrɔ de kama a bɛ yan ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ dɔ de la n'o minɛli la ka bɛ jɔyɔrɔ ban nɔ mais est ce que an t'a to an fɛ ka contrôle k'an ka jamana kan nɔ bɛna ye criminel a bɛna minɛ minnu na k'a accuser halisa k'a yira faransi ko de banna diɲɛ kɔnɔ wa solution bɛ Mali de bolo Mali autorité b'a kan kuma dɔw bɛ an tɛ se k'olu fɔ réseau la n'an ni faamaw ye ɲɔgɔn lafaamuya la données minnu b'o kɔnɔ données techniques minnu b'o kɔnɔ chemin minnu b'olu la an b'o d'u ma pour que faransi ko bɛ se ka taga bɔ an da la pewu ni Ala ka jɛ ye. denkɛ ma tali kɛ Isa Sise la a fɔra cogo min na an ka jamana basigi lafiya ni faso de bɛ yɛrɛ b'o nɔfɛ an ka jamana a bɛ kɔlɔsima sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ jagokɛlaw ka se k'olu ka baara yɛrɛ ni ka kɔkɔrɔ don o kulu ani i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ n'olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka se ka buna adamadenw ka dala dumuni ko yɛrɛ k'o sabati o jɛkulu kɔni fila olu farala ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmaaw ka yamaruya kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ sukaro min dilan an ka jamana kɔnɔ k'o bɛna feere Mali kɔnɔ na 100 wa min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ bɔ yɔrɔ la ka na a cayalen ba 120 de don ko faso kɔnɔna na o bɛna feere Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ jagokɛla bɛɛ lajɛlen bɛna feereli kɛ o hukumu kɔnɔna na yaasa ka nin période d'a ma jagokɛlaw ka ɲɛmaa min bɛ yen Cheikh Umaru Sako ka taa se Ablaye Balo ma olu b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. An ka jamana ɲɛmɔgɔw sera ka hakili jagabɔ kɛ ka miiri kɛ pour que a bɛ se ka jigin cogo min na pour que consommateurs ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la hakili la o ye foliba ye donc anw en tant que commerçant détaillant fana bɛ engagement ta bi devant tout le monde
comme quoi ni ala sona engagement mi tara ka fo ko sukoro be local ani importer ka be di amo prix na ni ala sona ambe na sukoro local fere keme la ambe importer fere keme ni muga na ni ala jina na mais ambe domina ko mi bi ba soro dobe dobolo yota so mo mina ka chani keme ni muga ka chani keme donc olu bebna ke diagwa u ka affaire keme ni muga na donc bebna ke perdi badi uma mais ambe fuyi ko ka faso di maira comme quoi bebna wo mi perdi de ne ala sona faso kama uba ke faso de kama ani uka dine kama ala mna fenduma min ka fsano min ka bone pium sukoro bleman keme sukoro jema keme ni mugan ni o jate mine an kan nga autorité fu kan opérateur économique fu ka acteur concerné fu kan disi dusini oye kada ka embargo de ba an kan nous sommes un pays en be kele de kononana ni oye koron fe kele o ma ban folo situation kan ni alna no la pour que o ka ban ka ye ka fo ko sukoro be ka di prime na en fait o kan no ga tme sous région bela de linkan donc ka fo commerçant détaillant olu ni consommateur de be contact direct là désormais Mali kono drome keme sukoro blema no sukala yi drome keme ni mugan sukoro jema ingwa talika shokmar sakoni Abdoulaye Balula uya foto mina jamana imbasigina lafia bere yeleka kuma yowe jamana yarabe alaka bla menen goro konena namburai ambala ka fanga ministre mbanga jamana konano ka baranyes nebe kene koma oye jamana tu sangare de ale tamana ni kata nyeda kene Europe flaka o tamana nu se fe feraj mede be ani tama inkona na tama inkira chukudi ministre jamana tu sangare anga yere lame samarena wila kase anga frakeli yoro flala ni frake yoro no oba fama ko odonto ani farkolo golo frake yoro no dermatologie donc bara mena kura de kala ni yoro flan nuna aga fomo ko imager no radio ni scanner rouge donc ani laboratoire sekali be kam manam nuna o yoro kura mono jara ontaro lulaje bara be ke ala kanye ay foli bla barakelauma barakero yu chesiri kusebe donc ay foli bla ma ka jamana kono deon atlisigi ka foko gouvernement anga layni mi Mali kono dembe ka farake jamana kono la donc ayira jamana kono deon la ka fo gouvernement de transition bo baradi la donc ayani femonu placer ka obe wala sa ni sega segali no ka seka ke on fe ano mo ka seka farake femi dermato e namo o la sisa yoro kora do fene jora ala mame kalo saba kono sera ka ni baraba inke vraiment foli ka lase uma kena ta fanfela la ambi fede be ka farake Mali kono ano o ye folay tale nya fe fene mo ika sigida le ka seka farake parce que évacuation ibe se ka bo konna la na fo sisa dawe bo sika so kana farake Bamako évacuation modèle de ka bo Mali la ka ta ko ka fene évacuation modèle de donc ami fe ka ni fla de kele farake la fene la ni do ka en fait ami fe ku atila sika fo ko ye wele kam la se gouvernement anya me o barabe sena déjà bara mundo atike kele ka ba donc sika fo bala ko chama ne ba ko na be to bara ambi ka ke kanyele akli sigie donc ni ko ke bara goroba to de la atenya donc am akli siga afe ka ke bara mu beta nyefe barka be muna ingba talika jamana tsangarila afrato mana jamana ya rabi ala bana de akunye alaka bana munu be alaka dangari bana nubare la kasaka nga jamana bla lafia o mene kono namburai ambalora ka fuanga jamana kono na kuludo sigira senga dakurnya kele uba fote ko biye shine ala kaliye ulu koni franyonga ke ka jira ka fobi de manya ubo nyesi Niger jamana ma ulu bora katama menke ka jira ka fobi anga jamana ni Niger jamana ku tega be nyombolo kulu nyere uya sigi kunjumende la mado ba shira de angulame aw be kene min ga ya ulada ina o kene de to ye ko biye an prale no bi Mali ka yiratigiya no ya ka souveraineté ye ka sega ma a dafale foyi kana jɛ hali no o bɛla kari anw kɔfɛ di aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ kɔsa in na mɔgɔ dɔw ja tɛmɛna an ka yɛrɛtigiya kɛrɛfɛ a jiginna dɔ kɔnɔ ko anw ka yɛrɛtigiya n'o y'an ka souveraineté ye ko dɔ bɛ se ka bɔ a la walima k'u bɛ se k'u niyɔrɔ t'a la wala k'u bɛ se ka dɔ di anw ma a la k'a tɔ to o jiginna minnu kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ sogo de don an b'a f'u ɲɛna k'u ka sogo yɛlɛma u ka sinɔgɔ la k'a kɛ saya ye ka da k'a tɛna kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ fiyewu mbanga président fo folo o mi Assimi Goïta mi premier ministre fene fo o mi Choguel Maïga ambu fo ku wale nyumando ambi ka bara minke ambu kofe nu yu kofle dongodo ube anye u kofe ni Niger ko kabi bo wajibi do an fene kan yere yala amunu ye malien yi parce que ni a jate mine bibina ube bi ka an deme an ga kelewla ambu fo la ku wale nyumando u ya yede ni faransi klala auna ube segi kata ulu fene no fe Burkina fene ka bara nyana ambu fo ko sabe ambu ko
fo fugo fo nerebo amunu fene ya fara ɲɔgɔn kan bi k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Niger soutenir aw ye ko ɲuman kɛ Ala k'aw sara aw yɛrɛ ye nin de ye maliden ɲumanya ye mais k'i jɔ k'i ka Maliba in buruja k'i jɔ k'i ka Mali in dɔgɔya e dun wolola yan ka mɔɔ yan an b'u bɛɛ dɔn o min ye tubabu fimaw ye tubabu fimaw u bɛ yen hali bi nka ni Ala sɔnn'a ma n'u ma sabali an b'u bɛɛ ɲɛ ci yan an ka Maliba in kɔni an tɛ bɔ a kɔ bi an tɛ bɔ a kɔ sini i wolola yɔrɔ min ka mɔ yɔrɔ min ka muso furu yɔrɔ min na e man kan k'o dɔgɔya e man kan k'o buruja e man kan k'o feere mɔgɔ jugu ma o min ye tubabu ye dɔ nana turu cɛ yan nɔ sisan a kana se yan an tɛ fɛ k'a ye Mali ko o ko an tɛ fɛ ka kawuji min ye yan bilen an tɛ fɛ k'a ye yan bi an tɛ fɛ k'a ye yan sini kuma ye o de ye maa minnu bi n'olu hakili la olu de bɛna anw dɛmɛ ɲɛtaa la u ka ɲɛtaa bɔra anw de fɛ n'u ko k'u bɛna anw dɛmɛ kɛlɛ la anw de taar'u bɔ bolo la n'u ko k'u bɛna anw dege fɛn o fɛn na u y'a sɔrɔ anw de bara yan mais Malien ye fɛn ye fɛn damadama bɛ an tɛ jɛn n'o ye an ka danbe maa o maa ni k'i bɛ dankara an ka danbe la an b'a yir'i la ko i ye min ye an b'o f'i ɲɛna n b'a fɛ k'a fɔ cogo di k'a fɔ Malien denw an ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye mun de ɲɛnɛlɛma an fɛ bi fasoden ɲumanya fo fasoden ɲumanya in de ka dɔn jumɛn de ye fasoden ɲumanya ye fasoden ɲumanya ye fɛn saba de k'i yɛrɛ dɔn k'i bɔyɔrɔ dɔn k'i ka kɛta dɔn k'a dɔn ne ye Malien de ne kan ka mun de kɛ ne kan ka n faso de jɔ n'i y'o saba ta diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛmaa bɛ ɲɛbɔ i fɛ nka n'i tigɛr'i yɛrɛ la ka kɛ maa wɛrɛ ye i bɛ tugu maaw kɔ anw ni jamana 7 de bɛ danbɔ bɛɛ tun bɛ misali ta anw de kan Malien denw a ye to an k'a lajɛ mun y'an fɛ yan de Mali tun bɛ cogo di kunun a bɛ cogo di bi mun y'a kɛ tan an kan ka mun de kɛ nin question de kan ka poser an ka butigiw kɔnɔ an ka suguw la an ka misiriw kɔnɔ an ka forow la an ka butigiw kɔnɔ an ka bureau kɔnɔ bɛɛ kan ka nin question poser i yɛrɛ kun o tuma n'o fɔra a bɛ fɔ ko n tɛna n gosi la ni n tɛna n gosi la faso y'an wele bi président ko tɛ yen ministre ko tɛ yen député ko tɛ yen assemblée ko tɛ yen ayi faso ko de tɛ yen bi tɔgɔ ɲini tɛ yen jɔyɔrɔ ɲini tɛ yen fanga ɲini tɛ yen foyi tɛ yen bi yɛrɛ ɲini de bɛ yen Maliyɛnw an ka kan yɛrɛ ye. ni tun ye kulu dɔ ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye bi ye sini y'a lakari u y'a fɔ cogo min na an ka jamana ka se jamana wɛrɛw ma basigi ni lafiya bɛ na cogo min na yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra katikaw fɛ yen o faraɲɔgɔn kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ Mali donsow fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka hakilila kelen ta k'a yira jamana ɲɛmaaw la bi cɛsiri min bɛ donsow la donso yɛrɛ ye mun de ye o kɛra faraɲɔgɔnba ye k'a daminɛ Kati ka taa kɛ lajɛrɛba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ karido n'o kɛra kolokanikaw fɛ yen o sen fɛ Sulemani Kulubali ale min kɛra sababu ye k'a ko sigi sen kan Siri Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali ta ne ka ɲɛ Sulemani ma baara in kun ye fɛn jumɛn de ye Sulemani Kulubali an k'a lamɛn. Sulemani Kulubali ka bɔ Kati Malibugu n'i y'a ye an bɛ Kolokani bi badenya keleya ani sinjiya o de y'an se Kolokani bi Mali donso gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi donsoya kɔnɔ a tiɲɛna donsoya yɛrɛ kɛra donsow tɛ ɲɔgɔn fɛ ko kumaw cayara mais mun de nana ka na ni o ye fɛn min nana ka na ni o ye an y'a ɲini Ala bɛ se k'o ta k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen den ka kɛ muso kelen den o kama ne ye wele bila Mali donso bɛɛ ma kɔrɔn ani tilebi bayanfan ani kɛɲɛka an ka ɲɔgɔn bɛɛ Kolokani an ka jɛ ka segin badenya kɔnɔ sinjiya kɔnɔ donsoya a kɔrɔlen an ka segin a ma donsow u kungo donsow k'o dɔn donso yɛrɛ ye mun ye donso kan ka mun kɛ donso kan ka mun ɲini donso kan ka mun fɔ an k'an kalan o la an k'o dɔn i bɛ diɲɛ ko o ko la i m'a ɲini k'o ko dɔn i bɛ kunfɛ baara la dɛ n ka baara a kɛn bɛ kunfɛ baara de an bolo n'an farala ɲɔgɔn kan gɛlɛya min bɛ yen n'a bɛ kɔrɔn fɛ tilebi donsow an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ko i ka bɛɛ to i minɛ wara bolo dɔ ta de bɛ taa n'i ye maa min bɛ yen n'u bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na an faso in kɔnɔ k'u bɛna minɛ an dɔ t'u ye koyi n'i ye n'an jigitɔ i la dugu kɔnɔ k'i la dugu masaya ta a b'a sɔrɔ ani dugulenw jɛ don donc an ka balima min bɛ yen n'u bɛ kɔrɔn fɛ gɛlɛya min bɛ yen degun min bɛ yen tɔɔrɔ min bɛ yen ne y'a yira donso den ni ba la ni donsoya ye tiɲɛ ye nkalon tɛ namara tɛ janfa tɛ an b'a fɔ an da la cogo min na a bɛ ten an tɛ kafo ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakili ye ni farikolo ye ni musaka ye
ni o kɛra a bi dɔn o la ko donsow bɛ fa la donsow bɛ ba la donsokɛ i ka ɲuman tɛ dɔn donsokɛ ko donso ye dugu sigi dugu o dugu ni dugu ye 190 donso y'a sigi mais halala tɛ donso bolo dɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka balo donsow la ka donsow bɛn u balo yɔrɔ ma ni donsow ye ɲɔgɔn faamu ka bɛn kelen kan ka kɛ cɛ kelen den muso kelen den don dɔ olu bɛɛ bɛna ban donsoya baara b'a kɔnɔ donsoya tɛ sogo faa dɔrɔn ye dɛ donsokɛ a bɛ dugu lakana donsokɛ a bɛ jamana lakana hali bi k'a yira fasokɔnɔdenw na u k'a ɲini u ka gɛrɛ donsow la u ka donsow hakilila dɔn u ka donsow fɛ ko dɔn k'an ye nin kɛnɛ in kɛ bi Mali donso bɛɛ lajɛlen ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ko a sababu ɲuman ye e Solo ye an b'a dɔn nin ko sugu tɛ taa musaka kɔ e ni jamana kuma ɲɔgɔn dɔ b'aw ni ɲɔgɔn cɛ nin ko la sɛden o sɛden n'a bɛ kɛ kaseduniw ye sɛgɛ t'o ncinin ta ne y'a fɔ donsow ye an ka balo an halala la jamana ka dɛmɛ tɛ a kɔnɔ ne ma a fɔ maa si kelen ye ko nin ka kɛ ko donsow bɛna fara ɲɔgɔn kan ayi donsow ka kɔlɔbɔ donsow y'o de fara ɲɔgɔn kan de ka Mali donso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ fasoko de la an bɛ donsoko de la an tɛ fɛn ɲini na ni nga bɛtali kɛ Sulemani Kulubali la o kɔfɛ donsoba caman tun bɛ an ka jamana fantan naani bɛlen fɛ minnu tun bɛ kɛnɛ kan Siri Kulubali ɲininkali ka donsoba dɔw la dɔw b'u ka sariya de an ka dɔw lamɛn donso den ni ba ani kɔ a dan sɔgɔ ani ta ani sisi ani waga ani farakɔrɔ don ani farakɔrɔ biri donso n b'a fɔ ne de ye donso ye n y'a ta n fa kɔ n fa y'a ta n mɔkɛ kɔ ne yɛrɛ hasi 1925 le 12 février n tɛ foyi dɔ ni pɔkolo tɛ jamana cɛ o cɛ ni kulusi b'i sen na bɛɛ k'i cɛsiri faso fɛ an ka faso dilan ne tɔgɔ ye Mamadu Samakɛ n bɛ ka kuma tɔn fɔlɔ min tɔgɔ la o ye bɛn ni kelenya tɔnba ye n'a président yɛrɛ bɛ kɛnɛ ka yan nɔ ale ye n bila an ka kuma ale nɔ na n'o ye Baba Sisoko ye n bɛ ka kuma transporteurs tɔgɔ la n'o ye Marafa Ture ye commerçant détaillants bɛ ka ɲɛmaaba n'o ye Salifu Senfara ye u bɛɛ y'u kɛ kumakan don ne da k'a lase donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen ma nin hami kelen min ye n'o de ye kɔrɔ donsow ani tilebi donsow u kɛ ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ni Ala y'o latigɛ bi k'a fɔ o kɛnɛ de sigilen don donsow ka ɲɔgɔn minɛ kɛnɛ nin ye maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kɛnɛ ye donsoya tɛ dunan ye kɔrɔlen de don dugu o dugu n'a sigira donsow ka sigi de don fo k'i bɛɛ lajɛlen de ko bila i kun na k'o ɲini fangaw fɛ an ka dɛmɛ bɛ Mali sarusi bɛɛ lajɛlen ye i surasi wo nzaramu wo duwaye wo ujo feere wo nin fɛn o fɛn n'i y'a ye ko i bɛ lafiya dugu kɔnɔ i bɛ burusi kɔnɔna na i bɛ duguba kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ n'i ye donsow fara i kan a dɔw bɛ yen i tɛ don fili la a kɔni an y'a dabɔ fanga kama nka fanga sɔrɔ Solo sababu de don Kati fɛn min jɔra dugu la ka na kafo don a rɔ ka kɛ commune ye ka kɛ cercle ye maa dɔ de y'a sababu kɛ k'a fanga bonya n'o ye Solo ye a kɛra sababu ye ani yɔrɔ mɔgɔw y'a ɲɔgɔn sɔrɔ da se ka se bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Mali yɛrɛ donso bɛɛ lajɛlen ye ani Mali faama sarusida bɛɛ lajɛlen ne ye Seni Jara ye k'i bɔ Segu Masinɛ kolongo n sigiyɔrɔ ye Lotan ye a fana de ma ko Lotan Seni anw minnu nana ka bɔ kɔrɔ fɛ anw ye ko yɛrɛ bɔ anw tɔn de tɔgɔ ye ko yɛrɛ bɔ an ka bamanankan don tubabu kan tɛ ko cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye Moti Segu anw jɛn b'o tɔn na k'a dɔw ke ciden a bɛ kɛnɛ kan yan Yusufu Toloba an mago bɛ ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn na a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan nka an bɛɛ tɛna se ka kuma dɔ kɛra ko bɛ ci sera a ma an balimakɛ fɛ n'o ye Kati Solo ye Solo Kulubali an kana tɔnsigi kɛ an kɔni n'an bɛɛ kɛna a lamɛn Mali élection tɛ yen mun maa tɛ kɛnɛ kan yan sabu kuma dɔw baara kɛ fɔ anw minnu bɛ kɔrɔfɔ an bɛna fɔ a ye siyako tɛ gɛlɛya min bɛ siyako tɛ wa an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔ a y'a lajɛ an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ne ye Sinɛ Danbɛrɛ ka bɔ Betora la Kolokanikaw ani tile ani wula an bɛ dugawu kɛ donsoba ni donsodenw ye fɛn minnu natɔ sɔrɔ u kana maa si tatɔ sɔrɔ hali bi an bɛ min fɔ Kolokani donsow ye a y'a bama a ka ɲɔgɔn minɛ Mali kɛlɛ in a bɛ anw kan a mɛnna siyako tɛ dɛ u y'o kuma fɔ ko siyako don ne de y'a fɔ n ko siyako tɛ u ye tɔgɔtiɲɛ siya bɛɛ da ne kan ka kojugu siya bɛɛ ta ka sɛgɛrɛ ne ma mais Ala de ye tiɲɛ ye Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Mali kɛlɛ in a dɔn tɛ minnu na Ala k'a yira olu la mais ne bɛ kuma min fɔ Kolokanikaw ye Ala kana kɛlɛ in yira aw la ko ye a y'a bama an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ in ka ban kɔrɔn fɛ a kana yira aw la n'o tɛ o b'a yira ko Mali ma dilan daminɛ dɛ foyi ma s'a ma fɔlɔ mais ne ye sigi k'e balimakɛ tasuma mɔnatɔ y'a la ka sɔrɔ k'e sigi n'a a ta sala wala i balimakɛ sala tasuma bɛ tila k'e minɛ dɛ donso caman ye ne wele an ye réunion caman kɛ Bamakɔ ne y'o fɔ Solo ye n ko donsow ka ko caman nege t'anw na parce que maa min bɛ kɛlɛ la ne ko réunion nege t'anw na ko an b'a fɛ ka sa de kuma o kuma u ye kuma siya bɛɛ fɔ n ma kabi Ala ye ne da wari tɛ ne kun n ye wari ɲini ko n y'a sɔrɔ fana mais o de tɛ yen bi ne ma wari sɔrɔ o ye ne dakan ne ye mais wari tɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen Ala de y'a latigɛ ko anw k'an faso kuma bɔ an b'a kuma bɔ ni mɔgɔ minnu ko siyako don u ye nkalon tigɛ siyako
tɛ ne terikɛ filɛ ne taamaɲɔgɔn ne yɔrɔ yɔrɔ bɛ nin ye Madu Sangare de ye ni siyako don o ye fila de ye ne ye bamanan de ye ne ye Sinɛ Damɛlɛ ye donc siyako tɛ minnu b'a fɔ u ye nkalon de tigɛ an ka fara politique la kabi Musa Tile bɔla ye Mali ma lafiya ne bɛ min fɔ Kolokanikaw ye ani Bɛlɛdugukaw an k'an bama an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donsow kɔni bɛ yan dɔnni b'u la ko bɛɛ b'u la mais ni ko in a ma nɔgɔ dɛ e bɛ mɔgɔ caman ye donso yɛrɛ cɛ duman yɛrɛ mais a b'a ka marifa bila e dalen bɛ cɛ caman na n'a ma bilen k'a ye kana fɔ ko e dalen b'a la dɛ e tigɛlen bɛ minnu na dɛ olu de bɛ tila ka wuli ka kɛ donso n anw ka mara la cɛ o cɛ dɔlen bɛ ni sogofa ye tasuma don marifa t'a si bolo a bɛɛ y'a bila sogofa tɛ dɛ i bɛ wara 100 fa manifin kelen ɲama ka bon wara ye mais anw ti maa fa la ye dɛ an ye yɛrɛ ɲinilaw de donsoya ma dabɔ maa fa kama dɛ an bɛ don donsoya la min fɔla an ye ko e kana sogo faga fo e ka bugunatigɛ dɔn o de fɔla anw ye mais n'i y'a ye i bɛ marifa ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma k'a fa ni mɔgɔ min k'a bɛ fa n'a sɔrɔ tiɲɛ na a bɛ fa i b'a ɲini kɛ yɛrɛ ɲini ni m'e yɛrɛ sɔrɔ n'a ye ɲɔgɔn porobara ni min to la o to la dɛ musamala donsoba kumakan don Baki Jabate minnu bɔra yɔrɔ janw na ka na Bajangarakaw Segukaw Tɔgɔfeerekaw Farabugukaw Jɛmakaw Lamirukaw n ka foli b'a bɛɛ ye anw yɛrɛ masamalakaw anw bɛ donsow ka bila rɔ su an bɛ rɔ file ka bɔ Siladugu ka mina woro la fɔ kɔrɔ fɔ ba ni Keɲaka ba ɲɛ donso ba kɔfɛ donso an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye donsoya a tɛ taa n'a ma ɲɛ nɔ min na dɛ n'a ko ne y'a nɔ min na a bɛ don da kelen a bɛ bɔ da kelen a fara la kogo maa pɛrɛ basa bɛ don dɛ. ne tɔgɔ ko Sebe Jara ne ye Yiwo komini donso tɔgɔ kuntigi ye an kɔni ye nin mara in daminɛ wa a daminɛ de sisan cɛ an tɛ salaya an kɔni bɛ an ka baaraw la n kɔni b'a ɲini donsow fana bɛɛ fɛ kibaruya fu kɔni an kɔni di ɲɔgɔn ma. Bakari Tarawele Saribala donsoba ka ciba ye ne ye donso den o den cɛ o cɛ n'u bɛ yan n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Ne ye Kanda Keyita ye ka bɔ Kure Mali Manden nin ye karamɔgɔkɛ jɔlen kɛrɛfɛ Isiru Siribe ka bɔ Bamadinka Kangabaka don an mana yɛrɛ yira la an nana welekan de lajɛ parce que n'a fɔra ko jamana den kan kɛ bɛɛ kɔnɔna fililen don bɛɛ sirannen don mais ni Ala y'i dan k'i kɛ cɛ fana ye cɛya ko n'a nana n'i welela i kan kɛ donsow a daminɛna aw de ma a bɛɛ laban aw de ma n bɛ min fɔ aw ye. Ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali ka bɔ Tɔgɔfeere Farabugu min tɔgɔ bɛ diɲɛ bɛɛ dabi ne yɛrɛ wolola ye mais an nana sigi kɔlɔn na Kawusɛti ne ka cɛkɔrɔba nana sigi yen mais ani Farabugu yɛrɛ cɛ kilo 15 don a fɔra de anw bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn kan donso bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sanga jamana ɲaaminen don a bɔra yɔrɔ dɔw de la ka na se yɔrɔ dɔw la wa a bɛ yɔrɔ dɔw de la sa sani a ka se yɔrɔ dɔ an kana fara ɲɔgɔn kan a bɛ yɔrɔ min na dɔ bɛ dɔ la dɔ t'o dɔ koyi mais n'an bɛ ɲɔgɔn hakililaw jira ɲɔgɔn na ni conseil kuma kɔnɔna na an bɛ hakilila dɔw jira ɲɔgɔn na bɛɛ b'a faamu ɲɔgɔn n'o tɛ a ka gɛlɛn dɔɔni dɛ anw fɛ Tɔgɔfiri ka taa Betura la ka taa Biaguwɛri la Ngunando fo Mbɛwa ni a bɛɛ lajɛlen ka taa Masina kɔnɔna bɛɛ lajɛlen fo Toloba fɛ yen mankan bɛ yen an bɛɛ b'a kalama kuma caman bɛ fɔ yɔrɔ ninnu ka radio show la ani téléphone langolo ciw la ani vocal langolo la malo jina an y'a mɛn dɔw kuma kɔnɔ k'an yɛrɛ bɛ ka sɔn bila an ka malobugu la e bi halala foro siɲɛ ko malo kan ka dɔrɔn ka tasuma bila o la o bɛ kɛ an bɛ ka mɛn sur show la ko Farabugu labila la ko Farabugu dayɛlɛ la ko Farabugu libéré la ni mɔgɔ min y'a fɔ a ɲɛna ko Farabugu libéré la ni radio baarakɛla don k'a ye nkalon tigɛ ne de ko ten o kunnafoni langolo min di radio ni fɛn na a y'o bɔ yen ni maa o maa y'a fɔ a ye k'a fɔra ko Farabugu libérélen don nkalonfin kirili don. ni ma taa i ka donso dɔw la u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi ala kɔrɔ ni tilebe ba ni kaɲaka u bɛna sira o sira fɛ k'an ka jamana bila minɛnkɔrɔ kɔnɔna na yarabi ala kama ni kɛ ten ni k'an ka jamana ni k'a kɔlɔsuma n'an bɔra yan n bɛ taa jamana kɔkan na Julaja Jakite mun b'e bolo bi. Karamɔgɔ Ase an b'a daminɛ an fɛ yan Mali la Faransi lasigiden min bɛ Mali la n'a bɛ wele ko Joël Meyer ka sanga ni Faransi jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔbaga minisiri ani Faransi sɔrɔsiw ka minisiri ka kuma lankolon dɔw fɔli ye Mali marabagaw ma dɔgɔkun tɛmɛlen na Mali marabagaw ye Faransi jamana ka lasigiden gɛn k'a ka bɔ Mali kɔnɔ kunu n'o ye Joël Meyer ye ko tile 3 kana tɛmɛ k'a to Mali kɔnɔ o kɔfɛ an taa Burkina Faso kunu CEDEAO ni LONU ka cidenw tun bɛ Burkinakaw fɛ yen Burkina sɔrɔsi minnu bɛ fanga la n'o ye lieutenant colonel Paul Damiba n'a ka mɔgɔw ye u n'olu ye sigikafɔ kɛ o kɔfɛ u taara bɔ Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Roch Marc Christian Kabore la Roch y'a jira u la k'a fɔ k'ale ka kɛnɛ ko baasi t'ale la k'a ka docteur bɛ to kana bɔ a la wa a ka denbaya fana bɛ to kana bɔ a la nka an bɛ don min i ko bi a bɛ sɔrɔsiw ka bolo kan an bɛ laban ka taa Kenya ni Somali dancɛ la Mandera kɛrɛfɛ kunu mobile dɔ yɛlɛnna mugujugu pronta dɔ kan ye o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 bɔnɛ u ni na ani ka mɔgɔ 7 jogin nin kibaruya dira Kenya polisilakaw fɛ karamɔgɔ Ase nin bɛ dansigi an ka bi kokan kunnafoni na Julaja Jakite y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana ka taa se i ka dɔgɔ jamana wɛrɛw ma basigi ni lafiya u bɛ an ka jamanaw sɔrɔ cogo cogo la yarabi ala ka kɛ ten ka foli ni tani ka ɲɛ sanbala yɛlɛ ma an lamɛnbaaw k'aw foni ka wale ɲuman dɔn aw minnu bɛ n'a b'an lamɛn su ani tile san kalo 12 kɔnɔ k'aw bɛɛ foni ka wale ɲuman dɔn kunungo k'aw fo
maa caman bɔra yɔrɔ caman na maa caman y'u ka nɛgɛjuru sɔrɔ fan caman fɛ ka foli ni tani ka ɲɛ sama k'a jira k'a fɔ an ye mobili min sɔrɔ an b'a la k'a fɔ an ye maa caman sɔrɔ kunungo minnu ye folikan na an kanubaw ka fara an dɛmɛbaw kan jamana kɔnɔ na cogo min na jamana kɔ kana na o kelen la ten k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn ko ala ka kanu to an cɛ kunungo an tun ye nimero min di aw ma n'o ye Laji Ɲaɲa Keyita maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ye mobili di an ma morikɛ k'a fo Sandro ni Karandi la an kun filila nɛgɛjuru sira la an bɛ ka to ɲini aw fɛ anw yɛrɛ de ye nɛgɛjuru sira di aw ma nka fili bɔra ne yɛrɛ de yɔrɔ la ka to ɲini aw fɛ an kanuba caman y'an wele k'a fɔ an ye k'u bɛ nimero ɲini u b'a fɛ ka Laji fo u tɛ k'a sɔrɔ nimero in fili kɛra la an bolo nimero in filɛ 92 33 84 50 fɔcogo la 92 33 84 50 n'o gɛlɛyara maa min na e bɛ se ka ta 1 1 9 2 3 ka 3 wɛrɛ kɛ ka 8 kɛ ka 4 kɛ ka 5 kɛ ka sɔrɔ ka kuncɛ ni fu ye 92 33 84 50 n'a ye nin wele ka Laji Ɲaɲa fo an tɔgɔ la a bɛ diya n ye kosɛbɛ ka nin ɲini an kanuba bɛɛ fɛ ka foli ni tani ka ɲɛsin morikɛ ma a ye nin min k'an ye k'a diyara an ye kosɛbɛ Sandro ani Karandi la ka san n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo Laji Ɲaɲa tɔgɔ la ka foli de sikaw ma an tun bɛ kɔɲɛ sugu la kunungo n'i y'a sɔrɔ bɛnɛ ka dɔn k'a fɔ ntɛnɛn ma kɔɲɛkɛw fɛ an tun bɛ a kɛra bonya ni karama dan ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kanudi bɛ don kanugunu kɔnɛ na kuma t'an da ni mara in kɔnɛ na u ye bonya sugu bɛɛ dɔ d'a ma k'an kunbɛn kunbɛn ko cogoya bɛɛ lajɛlen la k'aw fo ka waleɲuman dɔn ala ka kanu to an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ an y'a fɔ a ye ko ɲuman dogoba ye so ye yarabi ala k'an to kanu na k'aw fo ni ka waleɲuman dɔn aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce jamana kɔ kan na kɔnɔna bɛɛ lajɛlen la kuma t'an da ka foli tari ta ka ɲɛsin aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma